Kebajalo, tile fila in na kuranko kuma cayara k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye énergie di Mali ye biɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ. Tiɲɛ do bi an bɛ tajiko la nka nin waati in na min ye Bamakɔ kurantigɛ ye énergie maaw ye min fɔ an ye o ye problème technique ye. Baara in yɛrɛ bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma tile fila in na maaw na lafiya sɔrɔ ko in na. Keba jɛnatigɛ ko o ko n'i y'a dilan k'a ɲɛ n'a ɲɛ waati sera a bɛ kɛ dɔw ɲɛna k'u y'a tigi ye. Maanifinw tɛ sɔn falen falen ma baarakɛyɔrɔ dun tɛ ko lahara bɔlɔ. N'i y'a jateminɛ nin waati in na énergie jamanakuntigi a yɛrɛ y'i wasa don kamalen min na n'o ye lieutenant ye ale de bɛ ka baara kɛ Keba. Bɛɛ lajɛlen bɛna baarakɛyɔrɔ la ni miirina ni hakilina ye yaasa yɛlɛma ka se ka kɛ jamana yɛrɛ ka se k'a ka sɔrɔw k'olu bɛrɛbɛn. O hukumu kɔnɔna na directeur kura nali ni sisan cɛ yɛlɛmaw kɛra Keba. Baarakɛyɔrɔ bɛ se k'a ka sɔrɔw don bɛrɛla cogo min ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan. O ŋunuŋunu an'o ɲuguɲugu o bɛn tɛ maa caman ma Keba. O la énergie y'a kɛ ka ɲɛ saw a y'a kɛ ka tiɲɛ saw o bɛnnen tɛ dɔw ma olu b'o ta k'o lamugulamu k'o kɛ fɛɛrɛw ye yaasa ka se ka énergie yɛrɛ mangoya. Nka bi na tiɲɛ ye mun ye yɛlɛmaw kɛra yaasa jɔyɔrɔ minnu bɛ n'olu kun ka ca ka dɔ bɔ olu la minnu tun bɛ n'olu kun ye bolofara caman ye k'olu kɛ kelen ye. Yɛlɛma dɔw fana kɛra Keba o kɛkun ye yaasa énergie yɛrɛ kɔnɔna na min ye maanifin minnu bɛ yen n'olu taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka se ka jɔyɔrɔ di maa wɛrɛw ma. I dun b'a dɔn k'a fɔ bi n'i ye énergie yɛrɛ ta k'a lajɛ degun fɔlɔ min b'a la gɛlɛya fɔlɔ min b'a la o y'a baarabaw n'a baarakɛlaw ye. Maa min nalen filɛ nin ye ale kalikan de ye ko ka musakaw bɛrɛbɛn, ale kalikan de ye ko ka sɔrɔw kɛ ka bɛn, ale kalikan de ye baara bɛ se ka kɛ jaabi bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min yaasa min ye ɲɛmaw ye danaya min d'ale kan o ka se ka sinsin. Keba ni hakili b'a la min ye directeur kura na waati ni sisan cɛ sefa wari miliyari 19 a y'o degu ka bɔ sanni feere sira dɔw fɛ min ye énergie ale ka baara dɔw kɛta nataw la. Wulikajɔ min bɛ senna kamalen bolo a gadara wuli ka bon nka a ti ɲɛ min kɔ o ye ɲɛkumun ye sabula n'i ko baara ka kɛ ka ɲɛ bi énergie kɔnɔ i na dɔ kari i na dɔ tugu i na dɔ sigi wa i ni maaw de na jɛ ka baara kɛ. Bi maa bɛ yen ko se kɛlen n'o ma bi Keba olu kɔni tɛ fɛ ko in ka se ka k'a kɛcogo ye nka an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi sabula jamanakuntigi y'a ka danaya da kamalen min kan nin ye Keba a ka baara kɛcogo a ka ko faamuya cogo ɲɛfɔli cogo ani u ye min yɛrɛ fɔ an ɲɛna tile fila in na ka kɛ ni baaraw ye nɔ bɛna na bɔ ko la. A misali surun ye mun ye tajiko gɛlɛya n'a ta bɛɛ fɛɛrɛw sɔrɔla énergie fɛ yaasa courant dicogo a ka to a cogo la. Waati min na tajiko gɛlɛya b'a tan ni fila fili la maa ye k'a fɔ ko énergie ye gɛlɛya sɔrɔ. Waati min na k'a fɔ min ye bamanjɔlen ka wale kɛbakɛlaw ka juguya ni nkalonfin ta ka ɲɛsin an ka jamana ma énergie y'i jɔ a jɔyɔrɔ. Tile fila in na tan in o ye pani ye. Pani ninnu maa si seko t'o la wa u ye fɛɛrɛ kɛ fana yɔrɔ saba kun don nka bi a tɔ tora kelen ni Ala sɔnna a ma n'Ala ma jan kɛ tile bin cɛ o b'a sɔrɔ u ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la. O la sa an b'a fɔ an ka dugudenw ye k'a fɔ an ka jamanadenw ye hakilina ni baara min bɛ ka kɛ bi énergie kɔnɔ a ka kan bɛɛ lajɛlen k'an sɛgɛrɛma don k'a dɛmɛ k'a kow faamu yaasa maaw kana na u senfere kɛ an senna ka taa n'an ye sira wɛrɛ fɛ an tɛ ka min laɲini.